Foli ani tanni bɛ Bamakɔ Music filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ka f'u ye k'u k'i bisimila an ka kunnafoni sendimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na ayiwa i n'a fɔ kibaruyaw tun y'a yira cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛnen la taji kun yɛlɛlen don kosɛbɛ Gawokaw fɛ yen nɔ nka kunna sini Araba taji sɔngɔ jiginna Gawo ani a laminiw na a nana tɛmɛ ni 70 ɲɔgɔn na o kɛra Ala ni maaw ka wulikajɔ sababu minnu ye groupe Telemsik hydrocarbures maaw ye welekan ni a dara minisiri fɛ n'o ye an ka jago minisiri ye ayiwa o welekan in mɛnna Telemsik hydrocarbures maaw fɛ ni ka taji sɔngɔ jigin Gawo ni a laminiw na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye banki lafasalikɛ jɛkulu ka tɔnba n'o ye Sinabefu ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taa baarabila la min daminɛna kunun alamisa avril kalo tile 17 san 2025 baarabila in yɛrɛ kɔni bɛna laɲɛnɛmaya u fɛ ni heure 72 kɔnɔ n'o bɛ bɛn tile 3 ma Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko n'u ka laɲiniw ma kɛ sabatifɛn ye kunna segin ka baarabila in lakuraya tuguni ni heure 120 bɔɲɔngo. Kunun alamisa n'o bɛnna avril kalo tile 17 ma san 2025 ko diɲɛ fanga bolaw ka banki n'o ye wari mara yɔrɔ ye o ɲɛma n'o ye monsieur Wɛnkɛ Zimangi ye ale kɔni nana bɔ an ka minisiri ɲɛma dagayɔrɔ la n'o ye primature ye ko nin taama in kun de ka se ka jɛɲɔgɔnya baaraw sinsin Mali ni groupe de la banque mondiale mɔgɔw fɛ ani ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Mali ka yetaw ye n'u ka jɛɲɔgɔnya ɲɛtaw ye ani ka fɛɛrɛ kuraw bila sen ka banki ka dɛmɛ fɛɛrɛw ka ɲɛsin an ka jamana ma. Mali ni Moritani kiriko binankun kan Mali jamanaden min bɛ Moritani jamana kɔnɔ ni Yaya Sise ye ni ale kɔni tun jalakira k'a fɔ k'a b'a si kaso kɛ n'o ye peine de mort ye n'a yɛrɛ tun minɛna kabini mars kalo tile 30 san 2012 waatiw la Moritani ka sanga ni Mali ɲɛmaw ka laɲini ye u kɔni y'a bɔ Moritani kasow ka bolo kan ka taa bila Mali kasobon kɔnɔna la yaasa a ka se ka a ka jalaki min kun binna kan a ka se k'o jalaki in kɛ yen. An ka Mali jamana ye sanu baarakɛyɔrɔ Barikigoldi mɔɔw ka cakɛda datugu ni k'u ka baarakɛyɔrɔ ɲɔngiri nin waati ninnu la fɔlɔ bari ka d'a kan a yirala k'a fɔ k'u tɛ k'u ka hakɛw sara jamana ye n'o ye impôt ye. Ka sanga ni an ka pisiw lakodɔnni ye an tɔgɔw la n'o ye an ka identification des patrimoines ale kɔni délai prolongera ka taa a bila mai kalo tile 15 la san 2025 waatiw la a yirala k'a fɔ ko n'o o dati délai banna ka sɔrɔ maa min ma t'i identifier i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka pisi kɔni tɛna sɔrɔ tuguni. Ni de dansigi an ka bi kunnafoni sentenninw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulimajɔ la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.